Mirage 2000D kɛlɛbaga pankuru fila ninnu de ko don minnu ni tanker n'o ye taji talan dɔ bɛ ɲɔgɔn na minnu wulila wulada daminɛ na o pankuru ninnu tun sigilen bɛ Tchad kabini san 10 caman Faransi jamana ka kunnafoni sɛbɛn dɔw ka fɔ la o kulu nin ka kɛli tɛ jɔ sɔrɔ tugun lafasali bɛnkan tiɲɛni kɔfɛ o min jalakilen don novembre kalo o tile 28 na Tchad jamanatigiw fɛ Faransi sɔrɔdasiw ka fɛɛrɛ ladilikalaw ka baara dabilalen don ka ban Tchad sɔrɔdasiw ka ɲininiw fɛ. O wale nin sen fɛ, commission n'o ye jamakulu kɛrɛnkɛrɛnnen min dabɔra bɛnkan ninnu jalakili waleyali kama, o y'a ka lajɛ fɔlɔ kɛ alamisadon tɛmɛnen na Jamena walasa ka jaabi di nin tariku cidenya baara nin ma ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔ ye min bɔra Tchad fanga fɛ. Nin y'a fɔlɔ ye ni Sahel jamana nin kɔnɔ Faransi ka ladala jɛɲɔgɔn ani jamana laban min bɛ mara kɔnɔ Faransi sɔrɔdasiw bɔlen kɔ fanga la Mali, Burkina Faso ani Niger.